ama an kanubagaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ ka aw bisimila Mali kunnafoni TV sanfɛ a daminɛna o man jugu ka daminɛna kokura ko de ka jugu émission mandi émission an ka yɛlɛ an y'a daminɛ kokura ye a bita a ma nɔgɔ yanni an ka émission daminɛ an bɛ foli kan kanubagaw bɛɛ tungarankew an ka foli baw ye k'aw fo k'aw taw sigiyɔrɔ la ka bɛn aw ka wagati cogoya ma komi bɛɛ n'a ka wagati cogoya don a bɛɛ ani ɲakuma tungarankew kolen fɔ kɔfɛ an bɛ maliyɛnw fo maliyɛn cɛ n'a muso denmisɛn ani makɔrɔba an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an b'an ka président fo président Assimi Goïta a n'a ka jamakulu an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ ko ala ka Mali suma ko ala ka hamina ko nɔgɔya ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye ala ka Mali juguw malo ala ka Mali juguw malo Mali ka ja dama am'o de kɔ ni Mali jara an yɛrɛ denmisɛnninw an bɛ lafiya inshallah donc o tɛmɛnen kɔfɛ min kanubagaw fo n kanubagaw dɔw bɛ yen n ka foli bɛ di olu ma yanni émission ka daminɛ o hukumu kɔnɔna la an bɛ Mohamed fo Mohamed Togola mécanicien Yirinikɔrɔ Mohamed mécanicien mobilitigi mécanicien bɛɛ tɛ mobilitigi ye nka nin ta nin a bɛ se de donc mɔgɔ bɛ bɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka na fɛ Yirinikɔrɔ ka n'u ka moto dilan Mohamed folen kɔfɛ n bɛ Bɔrɛ fo Jalakɔrɔji ka bɛɛ fo Bɔrɛ tɔgɔ la o folen kɔfɛ n bɛ Usman fo Usman Jara entrepreneur ba entreprise tigiba dɔ de don Irijelak entreprise Mali u sigilen bɛ Badalabugu donc an ka foli b'u ye Usman Jara a folen don fo y'a fɔ Musabugu fo y'a fɔ Badalabugu o folen kɔfɛ n bɛ Bala Bamba fo y'a fɔ Kalaba Bala Bamba a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen folen don fo y'a fɔ Kalaba n bɛ Vie Bamba fo entreprise tigi fana don Vie Bamba a ka entreprise tɔgɔ ko GIE Waraba Vie Bamba donc ale ka baara bɛnnen don nettoyage ma ka entreprise ba sigilen don a filɛ nin ye Kalaba an ka foli b'a ye o bɛɛ lajɛlen foli kɔfɛ donc an bɛna invité bila kɛnɛ kɔnɔna la ni yɛrɛ bɛ kɛ surprise aw bɛɛ la dɛ surprise invité bisimila salam alaikum wa alaikum salam an bɛ bɛɛ lajɛlen fo sunkalo ba in yɛrɛ la o diyara n ye i nana an ka émission jaabi a diyara n ye an ye wele bila i ma i nana n jaabi a diyara n ye donc émission bɛna daminɛ ni jɔn ye a bɛna présenter aw la sisan a tɔgɔ a n'a jamu a n'a bɛ baara min kɛ invité bisimila i tɔgɔ ani jamu ok à l'état civil ne ye Abubakar Sidibe mɔgɔw bɛ n dɔn ni artiste tɔgɔ min ye Baningo Abu Flow ouais ok Abubakar Sidibe o de b'an bolo bi Baningo Abu Flow ma dɔn k'a fɔ ko bɛɛ b'a dɔn sisan wagati an bɛ wagati min kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn Baningokaw dɔrɔn tɛ presque malien bɛɛ Baningo Abu Flow bɛɛ b'a dɔn donc comme a état civil Baningo Abu Flow Abubakar ni Sidibe an b'o bila kɛrɛfɛ donc an bɛ taa ni Baningo Abu Flow ye bɛɛ b'o de dɔn donc Baningo Abu Flow ale de b'an bolo kɛnɛ kan bi Baningo Abu Flow i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna la o diyara n ye donc Baningokaw a b'an bolo yan bi dɛ bi ta in tɛ kɛ basi k'a na bɛ dɛsɛ donc bi ye Baningo ka ko ye donc Baningokaw a ye bɔ a ka manifester a ka artiste de b'an bolo yan bi aw yɛrɛ dɔrɔn ta tɛ an bɛɛ lajɛlen ta don maliyɛn bɛɛ lajɛlen ta don ok donc Abu Flow i bisimila merci i présenter ko i tɔgɔ Abu Flow i ka baara o ye jumɛn ye voilà ne ye musicien et artiste musicien artiste musicien ok i ka baara ye dɔnkilida de o tɛ voilà tiɲɛ komi caman ti walanda dɔn donc an ka to k'an bɔ an ka gosi ka taa Baningokan na o tɛ yan awɔ o de ka di Baningokaw ye donc Baningokaw a y'an bolo yan bi Baningo Abu Flow a ka baara ye dɔnkilida ye i ka dɔnkilida nin i y'a daminɛ wagati jumɛn est-ce que 2015 yɔrɔ 15-16 ouais 2015-2016 o kɔni o ye yɔrɔ jamani bɔ dɔɔni a bɛ dɔɔni bɔ a bɛ san damani bɔ donc mɔgɔ min y'a ka baara daminɛ 2015 kana bila fo sisan na an b'a fɔ k'a fɔ ko hali ni ma professionnaliser sa i ye dɔ kɛ an b'a dɔɔni kɛ sa a b'a dɔɔni kɛ sa donc o hukumu kɔnɔna la i b'an bolo yan bi an bɛna question dɔw poser kun
baasi t'a la awɔ donc émission nin yɛrɛ bɛ sigi théâtre ka mɔgɔw layɛlɛ donc o hukumu kɔnɔna la an bɛ artiste kelen kelenw dɔnkilidalaw wele ka kumaw fɛ dɔɔni parce que émission mana kɛ togo togo yɛlɛ bɛ yen dɔnkilida bɛ yen dɔn bɛ yen donc an ka émission nin yɛlɛ don donc yɛlɛ kɔnɔna la dɔnkilida bɛ yen parce que dɔnkili fana bɛ mɔgɔ dɔw hakili lafiya i m'a ye hali n'a sɔrɔ dɔw dusu man ɲi n'i ye dɔnkili k'a la dɔrɔn i dusu bɛ lafiya donc dɔnkili b'a kɔnɔ donc an ka yɛlɛ Abu Flo de b'an bolo bi Baningo Abu Flo k'a y'a ka baara daminɛ ni y'a san dama dama ye a bɛ san caman bɔ dɔɔni parce que a ka bɔ 2015 la ka na bila sisan na hali n'a ma san 6 bɔ san na 7 ni kun ka fɛn bɔ i tɛ tan fɔ tan o ka jan an bɛ ka tan gɛn an bɛ ka tan gɛn ok o diyara n ye Baningo Abu Flo i ka dɔnkilida nin i b'a a projet i b'u woloma cogo di e b'i ka projet poser cogo di e b'i ka dɔnkiliw poser cogo di fo ka na i yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ Baningo Abu Flo yani an ka sen fɔlɔ i tɔgɔ Baningo Abu Flo nin a sɔrɔla cogo di Baningo Abu Flo c'est Baningo déjà o ye n ka yɔrɔ ye Abubakar voilà Abubakar a abrévié len Abu ye parce que Abubakar o ka jan kojugu an y'a tigɛ Abu la k'a bila Flo la ten ka Baningo fara a kan a yɛrɛ ɲana voilà tɔgɔ in tigɛ tuguni ɲana donc o diyara n ye o tɔgɔ bɔlen kɔfɛ Baningo Abu Flo dɔnkilida ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ est ce que i ye kalanw kɛ wa an ye dɔɔni kɛ kalan na an ye lakɔli dɔɔni kɛ dɔɔni i tilara wa walima halisa i b'a bon licence bɛ n bolo awɔ licence de l'éducation na donc o hukumu kɔnɔna la an b'a fɔ k'a fɔ dɔnkilida tɛ manamana fɛn ye parce que yanni i ka don dɔnkilida yɛrɛ la f'i ka dɔɔni dɔn n'i ma kalan i tɛ se ka taa ɲɛfɛ donc o hukumu kɔnɔna la Baningo Abu Flo a dɔnna ni dɔnkili jumɛn ye n ye wala Baningo yanni an ka don kɛnɛ kɔnɔ i se bɛ ka dɔɔni fɔ an ye Baningo n bɛ taa n na dugu la n t'a dɔn Bamakɔ e tan sinɔ kun tɛ na an ka dugu ye Baningo cɛ Baningo ɲanafin ye ne rɔ ni ne bɛ Baningo dugu mana jɛ an bɛ wuli ka yaala n bɛ taga sigida maakɔrɔbaw fo ni n bɔra foli la n bɛ jigin Dubarɔ duden bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Dubarɔ an bɛ jɛ ka daraka dun ɲɔgɔn fɛ minɛn kelen kɔnɔ maa si tɛ wari bɔ Bamakɔ kɔnɔ yan cɛ c'est le contraire ouais donc Baningo Abu Flo donc o dɔnkilinin jara o jara bɛɛ ye parce que dɔnkilinin dara a kadiri kɔnɔ a dara n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na a dara voix kɔnɔna la a dara a n'a waati merci tiɲɛ parce que Baningokaw Baningokan de ka d'an ye trop n'i b'i ka dɔnkili da hali n'a sɔrɔ e ye dɔnkili da kan wɛrɛ la sisan mais Baningokan in i bɛ taa sɔrɔ o de ka di an ye o tɛ tiɲɛ ye c'est vrai voilà u b'a fɔ ne ko Baningo Abu Flo i ka dɔnkili nin i tɛ se ka u da Baningokan na komi i ye dɔ in kɛ cogo min na dɔnkili jumɛn parce que i ka dɔnkiliw caman bɛ yen Baningokan in kɔfɛ hali tubabukan o y'a rɔ bon tubabukan o t'a rɔ an tɛ se o la an sa comme bamanankan tiɲɛna i tɛ se ka bamanankan fɔ n'i ma don tubabukan kɔnɔ ka bali yɛrɛ la ne yɛrɛ t'a kalama ko n ye tubabukan fɔ fɔlɔ yɛrɛ a bɛ se ka kɛ e y'a ye komi aw kalanlen don sinon n t'o kalama fɔlɔ dɛ tubabukan b'a la donc ok an bɛna don i ka projet kɔnɔna na et ça la projet dɔw b'i bolo mun i bɛ fɛ ka minnu sigi sen kan sisan ouais projet caman bɛ n bolo min ka teli o ye concert de ye concert dɔw bɛ nalen n bolo Bamakɔ yan nɔ o bɛ kɛ ni seli tɛmɛna le 19 avril Ɲamakɔrɔ cité des enfants la Ala sɔnna n kɛlen don ka n kanubaga bɛɛ invité an bɛ taa kabako la maga yan'o cɛ kɔrɔlen ko la an bɛ taa Baningo an bɛ taa seli kɛ yen voilà an bɛ Baningokaw ɲɛnajɛ an bɛ sɔrɔ ka na Bamakɔ inchallah o ye projet telimanw ye donc o hukumu kɔnɔna la ko projet min bɛ an ka Baningo Abu Flo bolo projet nin ye concert ye donc an b'a fɔ Baningo Abu Flo kanubagaw ɲɛna kanu ye mun fɔ k'o ma jufa donc a kanubaga bɛɛ lajɛlen Baningo ka kanubaga bɛɛ lajɛlen Baningo Abu Flo ka concert bɛ yen ni seli tɛmɛna o bɛ kɛ Baningo yɛrɛ
o tourner be Banuko donc Banuko ka bɛɛ k'i prêt Banuko Abou-Flo be sira la kana ni seli tɛmɛna donc ni seli tɛmɛna o ye date jumɛn bon n'an bɔra selikɛyɔrɔ la Banuko an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan Cité des Enfants là le 19 avril ni Ala sɔnna concert b'an bolo Cité la Tandi Mamu Sidibe yɛrɛ Ganadugu Mamu an b'a fo ale y'an ka marraine ye an ka denba yɔrɔ ko tɛ kodeni ye bilen a n'an ka tɔnɔ Seguba Tarawele ale fana ye invité d'honneur ye mɔgɔba kow don quoi mɔgɔbaw bɛ kɛ yen quoi donc voilà an kɛlen don ka bɛɛ lajɛlen invité ni Ala sɔnna a ma a tɛ kɛ basi ye k'a n'a bɛ dɛsɛ an b'an kanubagaw wele Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan hali ni mana an kɔri awɔ le 19 avril là le 19 avril c'était des enfants là bɛɛ b'o yɔrɔ dɔ Bamakɔ yan Ɲamakɔrɔ donc bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ c'était des enfants là le 19 avril Abou-Flo ka concert avril kalo tile 19 an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ c'était des enfants là an ka taa Abou-Flo ka ɲɛnajɛ ja a bolo hali ni i tɛ se ka taa i ka a wele kɔrɔ ye jumɛn dɛmɛ an mago bɛ dɛmɛ na parce que concert tɛ taa ni dɛmɛ tɛ donc an b'an kanubagaw wele Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan Banuko Abou-Flo kanubagaw ne yɛrɛ Jarasuba kanubagaw donc an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ka an ka concert bi an ka concert an Banuko ka concert o bɛ Cité des Enfants là le 19 ni a ma kɛ baasi yɛrɛ n yɛrɛ bɛ kɛ kɛnɛ kan donc an b'a fɔ an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ni mun sen tɛ sira sɔrɔ u k'an dɛmɛ ni dugawu ye u k'an dɛmɛ ni dɛmɛ bɛɛ tɛ wariko ye dɛmɛ dɔw bɛ yen o ye matériel ye i bɛ se k'a fɔ ko tiɲɛ na wari tɛ ne kun nka nin kɔni bɛ ne bolo a ye n'o minɛ a ka taa o fara a bolo kan donc o bɛɛ ye dɛmɛ dɔ ye donc an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen an bɛ wele da don o don an bɛ mɔgɔ minnu dɔn an tɛ mɔgɔ minnu dɔn bari ni Gami Mamala a tɔgɔ Samasegu u t'a fɔ ten Mali waritigiw de ko don donc an bɛ Mali waritigi bɛɛ lajɛlen wele dɔw bɛ yen olu tɛ sɔn tɔgɔ fɔli ma donc minnu bɛ dugu la yen a bɛɛ ka kunna bɔ Batulu Ɲangi ninnu a bɛɛ donc minnu fana tɛ sɔn tɔgɔ fɔ ma a ye ɲɛ an ma donc an ka concert bi parce que concert filɛ nin a tɛ ɲɛ fo dɛmɛ ka kɛ ni ye concert réussir yen dɔrɔn concert ko taara a taa sira fɛ dɛmɛw nana ko caman o sigira sen kan donc an kanubagaw an b'a aw wele halisa le 19 avril an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Cité des Enfants na inchallah o tɛmɛlen kɔfɛ numéro message a ye aw sɔrɔ direct la ka tila ka aw sɔrɔ n'a y'aw connecté Mali kunnafoni TV point na a bɛ taa Abou-Flo ka fɛn bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ émission dafalen bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ ni Ala sɔnna a ma ni émission bilara a bɛna a ko tɔ bɛɛ ye Banuko Abou-Flo yɛrɛ jɔn ye a b'o bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔna la ok donc an bɛna Banuko Abou-Flo question an bɛna ɲɔgɔn misɛnya sisan donc en fait e ka dɔnkilida in kɔnɔna la k'a daminɛ fo a daminɛ na ka na bila bi la i ye gɛlɛya sɔrɔ a la a ka ca dɔnkili gɛlɛya ka ca dɛ n'an ko k'an b'o fɔ o ye livre ye gɛlɛya kɔni ka ca mais gɛlɛya ka ca i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna parce que bon n bɛ se ka min f'i ye sisan o ye côté financier parce que ni bɛ musique daminɛ ni ma yanni i ka dɛmɛbaga sɔrɔ i yɛrɛ la hali ni talent b'i la n'i tɛ ka dɛmɛ i k'a labɔ i bɛ sɛgɛn quoi o y'a gɛlɛya la kumaba ye o ye temps ye voilà dɔrɔmɛ kelen t'o kan a tɔw ka ca quoi i bɛ se ka dɔɔni fɔ parce que a bɛ se ka kɛ i bɛ gɛlɛya kɔnɔ mais mɔgɔ dɔw t'a dɔn dɔw bɛ yen a bɛ se ka fɔ k'u bɛ i dɛmɛ parce que artisiya ma nɔgɔn dɛ ne dɔgɔnin artisiya kɔnɔna la sisan a bɛ kɛ dɔw hakili la ko e dɔnkili kelen bɔ ka ban ko fɛn bɛɛ bɛ nin bolo k'a sɔrɔ a tɛ yen o tɛ tiɲɛ ye bon ni ninnu hokumu kɔnɔna la i ka gɛlɛya dɔw bɛ dɔn n'i tora ka gɛlɛya dɔw walawala u b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya bɛ nin kan a bɛ se baara la mais a ka ɲi ka dɛmɛ a tigi hakilina mun tun b'a la a bɛ se k'o bila dɛmɛ min b'a bolo a bɛ se k'o k'i ye mais n'i ma kuma bi Mali kɔnɔ f'i ka kuma de n'i ma kuma a man ɲi n'i ma kuma mɔgɔw t'i dɔn i y'a faamu c'est vrai awɔ bon i b'a dɔn musique gɛlɛya bɛɛ kɔni b'a dɔn artiste kɔni ni dɛmɛ ka kan ni artiste yɔrɔ dɔ la c'est à dire dɛmɛ de bɛ se ka artiste se yɔrɔ la a ma deli ka se yɔrɔ min na tu vois artiste mago bɛ dɛmɛ na toujours hali garama ninnu la Ibawa ni Sidiki ninnu u bɛɛ mago bɛ dɛmɛ na don o don u bɛ dɛmɛ voilà ni u bɛ ka dɛmɛ degré min na n'i ye dɔ fara a degré kan a bɛ dɔ fara u ka sanayɛlɛ kan fana c'est toujours comme ça
voilà ari kono ali bi ama go be deme magaula mo munu ma pushe kana ele anteke jale no fe alisa donc ama fo an kan mo bela jeli ko artiste ya ko na lite ta deme ko abe artiste yu tugo dola abeni jonni mana ko antina an laben bali tugi mu mana morso kelen bo abe ko hakla ko ko febe ben bulu kaba ta soro o ma dam ne re folo donc ama fo an kan mo ko alisa ko kana deme jo ko deme continue ko surtout ñina culture ka say ouais ñina be artisanat bulu na be artiste bela jeli bulu amana ke artiste sugu o tara ko di ñina tara ko di ama donc anga ñogon deme ni ogum konna la ni konni hakilla shimay nga ñina shiko ar kono ouais na kon tara ka di artiste ma adira patron munuma patron de ku hakli to duguma mo la o duguma mo fana ku hakli to o duguma mo la o duguma mo fana ku hakli to o duguma mo la no kera akobe nyana bo mais na dira sanve mo kanyina duguma mo ko ati marché de amuga fangele ma donc artiste ni mu nga deme nana u ka jega be wili al na soro u be appel de lancer ni mu sera kataka dossier do ka ke ni ma tiga dossier do la gora ki mataw ouais otea donc u ka keti ka ni na dira culture ma donc amé ministère de la culture wele Mamoud Dafé amé Dafé wele festival sur le Niger directeur de do donc ama wila le de kara ministre ñina donc amé Dafé wele Dafé tono Dafé wele le do donc haklito anga artiste la na ndara ministère la ki ñina to ana wala donc awo donc amba awele ñina yi artiste ka say donc o temene ngo fe abu flo e be ke inspiration ibu bomi bon ne ga inspiration bo nga dugulare de bango awa dugere bango dugu jumeni parce que bango ka chane yan fa ka damne ka ta joro jumeni buni ni fe nu o be bango fambulo me ko te jumeni e ka be bango joila masigi jotige joila donc bango ko joila ko joila bango ama ubulo bide bango joila masigi parce que ni ya fuko bango ka bekele me i ka parti oui masigi joilay c'est vrai iba don yoro la mo abe mo chama tromper mo akila ko bango yoro kelen doron ko du kelen bango localité de voilà ouais anga région joilay cercle chama ma kono voilà bango kabon quoi akabo ani segu damole no ani sigaso damole no kana fo ani banada moleno kana fo kuligoro fanfe kana fo bomoko voilà donc o bango fole aw nyana donc bango ko ama fo aw bela jele nyana bango juila ko yere ne yana aka artiste juila sanfe fo duguma ni selitaire selfitini amnata gouverneur iniga jama dugutigi anaga jama donc amistra la amka ta nela sona man silite mena inshallah ameta donc ko ika inspiration me bo bango joila masigi ye village ibe se ka donu fa masigi la oui masigi kera cercle sisan commune ne kuno a commune kume dugu bidurun doni ne englobe a kuma fara ɲɔgɔn kan quoi mais récemment a kera cercle i b'a dɔn masigi te dugu deni ye bani ko bi quoi voilà ne be boy ne mais nga village natal e jotigere ale be masigi commune na o ama fo kan amboro voilà o yere be dodo so beten dum an chama mi bo an chama mi bo wa beta boro bon ne na o te kelen o on te bo ngo ya on na boyane mais aw be ane on na boya o te sa ne don do me ne chama ni don problème ne be so mi don am bebe bo avoko nana joila fama na retraite stan ata sigi joila ou mais fama na retraite kata sigi nyorona iba fo ki yoro de kai iba fo ki be boyendo alors que ka recherche yero ko ta so le teyen kaire ima fam ko be tento di donc fiki boro yere don wa almi boro yere do fika ti boro la abeka fsa mo ma awo ouais iga message kan sinon kati boro la o ko re an wolo la boro la de an la monnaie voilà non on yenga o quoi tiens là
o kain munu mu tani no tani de yoro e be nga ba re voilà e akran bare on anta façade yere OK donc aga localité akobe tugudi akonna tugudi bon a compliquer lendo ayre da man ñowon ci am ga débrouiller ko tani ñowon ci mais ani jamana ci am ko fe ko jugu maliko la yere ban wo be ko fe don ko sebe don ko tere ko sebe ba parce que iba don ni transition na le yan woni an jiki bolu kan surasi nu kan sinon depuis follow la fo 600 on jigi masiki quoi parce que fait manquer on fait même on en content voilà on retard la trop on met dibila an woni mo ga débrouiller an yere sinon eta ma fen chaman kan de yoro an asirago an yo wo maden kasike ga se okera ma ali sisan o sirago problème mana ni simian sira beba kalama okera banu sira be banu sira donc am dum fle senena inyabe ni dara sugunungro la be ta jaba boro jaba ermorku mum soro enno a chama me bo banu jaba boro de benna ermorku be charger gata sugunungro yoron saturé na masaw be charger kana mobili baw be nan na masaw sarbon me na nyawni kabaw balogo fan fe ko ga kuma na tigete on dirait ko namasa danga namasa fenve fleni namasa danga na presque ka bebe bo bango di bebe bo bango a club bebe bo 95% ko bo bango di bon jaba betin jaba fene betin ibe jaba ermorku munu e a club bebe bo an fi yayi donc bango kaw sene de kadani sene na goni mo ko sene la mo ta anka baga mara la fene yere ba don mishi keme yiriga tigi chama ma tu vois oui tiens donc ama fo ame nga gouvernement wili nga gouvernement wili ka wele yere comme na manya ka ngara région sa angara région awo bango ko wankara région e jula ko kera région donc masiku be kera cercle normalement gitoro nga boni bela ka bo jula ka ta masigi ka ta bele ko ka ta yoro jmen fene ka do fota ka ta bon ka bo anga ke RN30 be RN30 do ko ta doron ko da kata no da angle be sigi awo ka to ka feni do ke na manya ko region won kera region ko ni ay do ka ani développer doni al na ma ke ko sebe sa ay siranu glawo bi doni nge développer man ga nya do an yere do ni siranu glana ay anti bere ko koy anga siranu ne ko do manja ko sebe anga siranu gla aka nyama anga siranu yere gla yere di ame transition be wili transition yere kadi bango ka yere chugum toro ngo asimi munima ban fe izo adara ma asimi munima bana gla man sikia transition kadi bango ka yere chugumna transition mo ma wili anga wili wallahi c'est dans yere dabalta en follow de boraga manifester transition ko ina kera donc bango kama dokoro ya dole anda tere imai iga kuma la tigete imai ai biga ke combien % bango un coup bon luga parti ibega nana sadi bango ka bora ibeka ya 100% o kera bon ay direct ko awo bango ka flene direct do ama dokoro ya ndole ngama boy ambole kunde donc ame fanga wele ngando anze flaro anjoro yaro yere donc amba wele alisa aka aklito anga bangola bango juila masigi kata bango bele ko o yanga cercle yo te donc ani keme ka fo nunu ani mena donc aka aklito bango juila masigi sira yere de tiens la amanogo de masigi sira magar ko dano ngala gouvernement masigi sira nyamo alnama aketa ay al nagara bele abu atoko gudro beleni siraba beleni gudro ay siraba beleni ko tew gudro beleni ko yera katisa al naga gudro yera ma so ke ama bulaga da do digaro donc sino mobili chaman bina sira ina yoro no amano anga development era be sira de bulu ngolobugu betaroy no bearo ko ngo aka bunwe ban ngo kabum bunya dadu sene ko ni sene fen abana na fura ko sene ko boku jodoro ban ngo primi ali korela ni kujala bora la sisa ni kujala bora la ban ngo primi am fen bere bien quoi ya wa ali sisa muso wule no kujo na ko sene wallahi
ayi dumuni kɔni ti descend ve de ni taara kɔni bɛ dun ka fa saba tile parce que nakɔ bɛ fan bɛɛ fɛ quartier te ni muso groupe te nakɔ tɛ mun bolo joila quartier te ni muso groupe te o tɛ ni nakɔ tɛ mun bolo donc kɔngɔ t'a na yen quoi nka o tɛmɛnen kɔfɛ gouvernement ka baara min ye ka ɲamɔ ye k'o kɛ k'o k'an ye awɔ ɲamɔ yɛrɛ delili koyi an y'aw deli awɔ donc o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna kɛnɛ kɔnɔna la Abufulo i b'i ka public i b'u gérer cogo di e ni ka public ni ɲɔgɔn cɛ a ko bɛ cogo di parce que artisiya ma nɔgɔ ni public cɛ genre a bɛ cogo di ouais bon ne ni ka public an bɛɛ ye kelen voilà an bɛ genre an bɛ olu de bɛ ne layɛlɛ olu de bɛ force di ne ma an ka surun ɲɔgɔn na trop hali n ka concert min bɛ nalen n ka fanu ka décision de don et puis a organisation na n ka fanu ne bɛ a ko kɔnɔ voilà tu vois ne n'u bɛ communiquer quoi toujours ni bɛ communiquer n b'a essayer k'u hakilina dɔn fɛnɛ bɛ n ka ko kɛ à travers u hakilinaw fɛnɛ voilà donc o kɔnɔna la est ce que fans club dɔw b'i bolo fans club bɛ yen a ka ca fans club caman bɛ n bolo oui olu bɛ yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn bon a groupe bɛ yen nɔ a groupe WhatsApp bɛ yen groupe yɛrɛ bɛ yen an bɛ rencontre kɛ voilà Bamakɔ yan ni Côte d'Ivoire dɔ fana bɛ Côte d'Ivoire voilà n ka fans club ka ca n b'u bɛɛ fo olu de ye n ka force ye donc an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen donc o hukumu kɔnɔna la i ka art kɔnɔ comment dirais-je i ka vie personnelle ani i ka vie artistique i b'u kɛ cogo di e b'u ɲɔgɔn na cogo di bon vie personnelle ni artistique ne kɔni taw man jan ɲɔgɔn na parce que ne bɛ dɔnkili sugu min da ani ne ka vie man jan ɲɔgɔn na wa i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ gangsta dɔnkiliw da ka mɔgɔw la kingin ka apologie des mauvais trucs u bɛ apologie ninnu kɛ ka fɛn kuntanw publicité kɛ mais i bɛ taa sɔrɔ réellement u yɛrɛ t'a a fɛnw kɛ quoi bon o ye opposé vie fila opposé mais ne ta tɛ ten ne bɛ dɔnkili da cogo min na ne ka vie réelle a man jan ɲɔgɔn na tu vois souvent dɔnkili kɔnɔ n bɛ se ka profiter ka mɔgɔw layɛlɛ yɔrɔ dɔw la ka fɛn dɔw mais ne ka dɔnkili fanba bɛɛ ye conseil ye bon ne bɛ vie ta au bon côté quoi a ka nɔgɔ ma cogo min b'a kɛ ten i man ka parler ya o ye tiɲɛ o don parce que ko bɛɛ nɔgɔya kɔnɔna ye voilà ni bɛ a kɛ dɔrɔn a nɔgɔya i yɛrɛ bolo n'i y'a nɔgɔya mɔgɔ b'i yɛrɛ sɛgɛn waati dɔw la quoi o ye tiɲɛ tu vois i tɛ se i bɛ cogo min na dɔrɔn to ten quoi i ka lafiya b'o de la mais n'i bɛ fɛ ka a gɛlɛya i yɛrɛ ma e de bɛ sɛgɛn i bɛ sɛgɛn o ye tiɲɛ donc o bi wolomalen kɔfɛ i bɛ baara wɛrɛ kɛ mun ni dɔnkilida tɛ kelen ye bon pour le moment n kun bɛ école de la n tilara école la baara ma sɔrɔ an bɛ ka kow ɲɛɲini projets b'an bolo an b'u kan dɔɔni comme kumaba man ɲi ni min réalisera mɔgɔw tɛ n'o ye voilà an kɔni sigilen tɛ ten yan'a projet dɔw ka se n'i kun sera ka dɔɔni fɔ an ɲɛna dɔw la non bon hali n'i ma projet yɛrɛ kolo fɔ parce que projet fɔ man ɲi n'i t'a fɔ dɔ b'a ta an k'a to an y'a k'a mɔ quoi an y'a ka a bɛ nalen an k'an ta dogo an kɔnɔ an b'a fɔ dɔ ka na n'o ta o tɛ kow ma nɔgɔ sisan dɛ Abufulo émission a bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ ma komi wagati de b'an bolo mun ka di e yɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ min ka di ne ya diɲɛ kɔnɔ wa o ye lafiya de ye o bɛɛ bɛ lafiya de fɛ diɲɛ kɔnɔ ou bien mɔgɔ si tɛ fɛ ka tɔɔrɔ lafiya de ka di ye ouais ne bɛ lafiya fɛ fɛn fɛn bɛ lafiya sɔrɔ ka na o ka di ne ye o ye tiɲɛ ye n m'a ye hali n bɛ kule min dɔnkilida ni fɛn a bɛɛ ye Baningo ka lafiya tu vois n m'o kɛlɛ de la ten o ye tiɲɛ donc Baningo bɛ lafiya ni Ala sɔnna a ma tant que ka aw yɛrɛ minnu to yen aw artistes bɛ fɛ ka Baningo labɔ ka aw to yen nɔ Baningo bɛna lafiya ni Ala na kira sɔnna a ma donc an bɛ jɛ ka Baningo ka bɛɛ lajɛlen wele ka Baningo ka bɛɛ fo bi Abufulo tɔgɔ la Baningo ka bɛɛ fora i tɔgɔ la ko okumu kɔnɔna la jaabi yɔrɔ min na goya bɛ yen mun man di e min man di ne ya o tɛ lafiya contraire ya n kana tɔɔrɔ n tɛ tɔɔrɔ fɛ donc degun man di ye quoi tiɲɛna degun man di mɔgɔ si ye dɛ degun man di mɔgɔ si ye yɛrɛ de donc okumu kɔnɔna la bi émission in a bɛ ɲini ka se a kuncɛ yɔrɔ ma an bɛna Abufulo ɲininka Abufulo yanni an ka don yen
mun ka di i y'o fɔ mun man di i y'o fɔ yana n k'an pan k'an bɛ taa du question wɛrɛ kɔnɔ i bɛ se ka i voix bila dɔɔni halisa baninɔgɔ parce que premier partie bɛ se ka tɛmɛ dɔw kan dɛ donc i voix ni bila dɔɔni an ka jɛ an ka émission show kɛ n'o ye cɛ wolola ɲana tɛ dalilu ye kɔn ka wuli tɛ kɔn ka se kalan ni kodɔn tɛ kelen ye mais kalan b'a to mɔgɔw bɛ kodɔn cɛ kalan bɛɛ tɛ kɛ kilasi kɔnɔ hakilima kuma do wi baninko cɛbɔ ka inspi n ko kabatɔ inspi de bɛ ne la cɛ ne bɛ ka n bɛrɛ bɛ sunkalo ma sinon ne kɔnɔ ka inspi man ɲi mɔgɔw ye aimé toro dɔnkili dɔnbagaw ye validé mɔgɔ ye ni mɔgɔ dɔn tɛ kelen ye cɛ sanu ni sira tɛ kelen ye koladegena tigi tɛ kelen ye fali ni zonza tɛ balima ye cɛ maaw bɔlen ɲɔgɔn fɛ kelen tɛ koyi an ko maaninfinw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ o de la n'i y'a fɔ k'i bɛ n fɛ ayi dɛ ne t'a f'i ye n ko man sɔn ne b'i kɛwalew de remarque fɔlɔ barisa kanu tɛ karaba fɛn n'o diyara o diyara n'i bɛ se de dɛ n'i bɛ se i bɛ se de a b'a ɲɛɲini n'i bɛ se i b'a ɲɛɲini fɛnɛ de i bɛ don a kɔnɔ i b'a kɛ wa fɛnɛ n'i bɛ se ka kɛ i b'a kɛ donc Baningo Abu Flow de b'an bolo bi a bɛ dɔnkili de da a bɔra ka freestyle kɛ sisan a yɛrɛ y'a ye a bɛ se de o donc Abu kuma wɛrɛw b'i kɔnɔ ka fɔ mun ni ne ye question minnu posé ne bɔra question posé a bɛ se ka kɛ ne bɛ ɲinɛ dɔw kɔ a bɛ se ka kɛ i yɛrɛ dɔw b'i kɔnɔ ka fɔ mais ouais bon kuma min bɛ ne kɔnɔ o ye n bɛ ka minnu fɔ dɔnkili la toujours ka wele bila jamana ma vraiment a sera sa u k'u kɔsi u kɔfilɛ k'an ka yɔrɔ lajɛ Baningo lajɛ o ye tiɲɛ an mɛnna kule ci la ten an dun bɛ ka kule ni tiɲɛ ye fɛnɛ de parce que an bɛ ka kasi fɛn minnu nɔfɛ u t'an bolo de sinon an tɛ kasi donc kuma min bɛ n kɔnɔ o ye ka wele bila jamana ma u k'u kɔfilɛ an na u k'u kɔfilɛ an ka yɔrɔ la u ka koni dɔ k'an ye ten sa en même temps n bɛ n ka faniw bɛɛ lajɛlen wele an ka to ɲɔgɔn bolo ni Ala sɔnna a ma sira tɛ falen hakilina tɛ falen kɛlɛ bɛ kɛ de voilà an bɛ sira min kan an b'an tɔnkelen ka taa kɔfilɛli t'a la kɛrɛfilɛli t'a la an ka taa dɔrɔn donc ka bɛɛ lajɛlen wele concert ninnu na olu de bɛ se ka force d'an ma donc ni an mago jɔra kanubagaw la n'an y'u wele u fɛnɛ ka na u kana kɛ lamɛnli ye ten quoi voilà communication c'est à dire ɲɔgɔn dɛmɛ waati bɛ yen n'a fɔra ko bɛɛ ka wari bɔ a kun ka taa di artiste ma bɛɛ tɛ se k'a kɛ mais ni artiste ka concert bɛ yen n'a ka activité bɛ yen kanubaga bɛɛ lajɛlen ka présence ani bɛɛ lajɛlen ka kɛwale o de ye dɛmɛ ye o yɛrɛ de bɛ artiste layɛlɛ donc an mago bɛ faniw na concert ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni concert fɔlɔ min boloda Bamakɔ yan ni ye n sɛn fɔlɔ ye ka concert kɛ yan n taara jamana wɛrɛw la n ye concertw kɛ a kɛra réussite ye mais Bamakɔ yan a kun ma latigɛ Ala ni faniw yɛrɛ ka laɲini kama an y'a décider le 19 avril Ɲamakɔrɔ cité des enfants donc an bɛ bɛɛ lajɛlen wele fɛn fɛn ko i bɛ fɛ ka ne dɛmɛ ne ka ɲɛtaga ka di fɛn fɛn musique ka di fɛn fɛn Mali ka di fɛn fɛn an kɛlen don ka bɛɛ wele parce que ne kelen tɛ mɔgɔbaw bɛ yen artiste kɔrɔbaw bɛ yen voilà n frère artistes fɛnɛ bɛ yen nɔ bi jeune artistes caman bɛ kɛ yen catiribɔlaw donc u ka na an dɛmɛ an ka nin ko in ja ɲɔgɔn bolo o dɔrɔn de don donc o hukumu kɔnɔna la wele bilalen don artiste bɛɛ lajɛlen ma artiste cɛman ani musoman mun bɛ se k'i sense ani mun tɛ se k'i sense hali n'a sɔrɔ i bɛ se ka billet cartouche kelen san o tɛ baasi ye n'i tɛ taa billet cartouche kelen san i ko o dan an minnu tɛ fɛn awɔ an n'o tila olu ɲɔgɔn cɛ donc olu na taa kɛ ka yɔrɔ fa donc hali n'i tɛ taa billet cartouche kelen san ou bien moitié voilà bɛɛ k'i seni kɛ awɔ ko caman tɛ sa fitini awɔ n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ belebeleba ye donc an b'aw bɛɛ lajɛlen wele le 19 avril an ka ɲɔgɔn sɔrɔ cité des enfants na inchallah an ka taa Abu Flow ka concert ja bolo an yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ kɛ karamɔgɔ Segubani a dan sɔgɔ ka ni ko a bɛ kɛ kɛnɛ kan inchallah an grand frère don an b'a profiter an b'a fo nin yɔrɔ la kosɛbɛ donc an b'a fo an kɔrɔkɛ don ok awɔ karamɔgɔ Segubani a bɛ kɛ kɛnɛ kan inchallah donc o tɛ kɛ ko denni ye Mamu Sidibe ale bɛ kɛ kɛnɛ kan o tɛ kɛ ko denni ye donc an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen k'aw ka bɔ ka taa parrain baw fɛnɛ bɛ kɛrɛfɛ parrainw b'a la parrain caman b'a la donc bɛɛ ka bɔ artistes fɛnɛ welelen don
artiste caman welelen do i bɛ se ka dɔn fo artiste la ni ma bɛɛ fɔ. bon artiste la an ye an kɔrɔkɛ dɔw wele k'an frère dɔw wele Fakoli Legi ninnu b'a la Abdul Sko o y'an ka mɔgɔw ye. Yusuf Tapo General Balodi ninnu ani Baniko Damawan ninnu. Damawan wala Baniko Damawan ani yɛrɛ dɔgɔni Baniko artiste m'a dɔn bɛɛ bɛ na fo ni Dalula ye min bali ka na a mɔgɔ ka ca quoi et puis dɔw bɛ yen nɔ caman bɛ na minnu tɔgɔ tɛ liste kan a caman bɛ na mɔgɔ caman y'i ka présence confirmée. donc affiche bila la mais a bɛ se ka kɛ dɔw tɔgɔ bɛ liste kan. voilà bɛɛ tɔgɔ tɛ se ka kɛ affiche kan. an bɛ ɲina kuma la fili tɛ ban walayi ni an fili la a ka yafa ma nka ni mun ma se ka ni mun ma tɔgɔ ye liste la hali ni tɔgɔ ma kɛ liste la taa. c'est vrai parce que ni ko k'i bɛ bɛɛ tɔgɔ kɛ affiche la fɛnɛ a bɛ fa kojugu. a na kɛ affiche tɛ a tɛ pɛrɛn quoi. voilà présentation ko don donc an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ. inchallah avril kalo tile 19 Baninkokaw. avril kalo tile 19 an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Ɲamakɔrɔ cité des enfants na cité filɛ nin Ɲamakɔrɔ bɛɛ b'a yɔrɔ dɔn n'i taara Ɲamakɔrɔ ko Ɲamakɔrɔ cité Ɲamakɔrɔ ka bɛɛ b'a yɔrɔ dɔn donc an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen an bɛ taa Abufulo ka concert kɛ ɲɔgɔn fɛ inchallah a tɛ kɛ basi ye ko a na bɛ dɛsɛ Abufulo folikan minnu b'i bolo. ok n bɛ aw fo aw minnu ye invité yan n ka foli b'aw ye a n'a ka baarakɛla bɛɛ Mali Kunnafoli TV voilà n b'aw fo Ala ka ɲɛtaga di an bɛɛ ma n bɛ n ka faniw fo n bɛ n dɛmɛbagaw fo. yani an ka taga ɲɛfɛ an b'a fɔ k'i ka téléphone numéro bila parce que a bɛ se ka kɛ mɔgɔ mago bɛ s'i ma an ma numéro di. ouais n ka téléphone numéro bɛ yen en même temps concert affiche dɔ bɔra mɔgɔ minnu mago bɛ information na contact dɔw bɛ affiche kan mais n bɛ n ka numéro di c'est le 64 23 10 48 donc Abufulo bɔra k'a ka numéro bila sisan 64 23 10 48 ni mɔgɔ mago bɛ Abufulo la i bɛ aw wele numéro in na i b'a sɔrɔ donc ka concert dɛmɛw kɛ ni Ala sɔnna ma o bɛ diya an ye an y'a fɔ ko dɛmɛ n'i b'an wele an mago bɛ dɛmɛ la donc an wele 64 23 10 48 la i bɛ an sɔrɔ ni Ala sɔnna ma concert ko a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ bɛ f'i ye Abufulo yɛrɛ a yɛrɛ jɔn ye a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ na f'i ye n'a ma Abufulo yɛrɛ sɔrɔ a bɛ ne yɛrɛ sonner n'a ye ne sɔrɔ 79 12 97 00 a bɛ se k'o kɔngɔ ni mɔgɔ min ma numéro in sɔrɔ donc n'a y'o numéro sɔrɔ a ye Abufulo sɔrɔ a bɛɛ ye numéro kelen donc an b'a fɔ an kanubagaw ɲɛna i bɛ tɛmɛ n'i ka foli tɔ ye. voilà donc an bɛ kanubagaw fo ka faniw fo donc rendez-vous bɛ yen m'a dɔn fani bɛɛ b'a kalama déjà u b'u ka publication kɛ u ka affiche nɔrɔ u b'u ka vidéo kɛ donc a tɔ yɛrɛ bɛ Ala bolo sa don ka se an ka ɲɔgɔn sɔrɔ cité la inchallah Ala k'a don yira an bɛɛ la. amina rabi. ok folikanw tɛmɛnen kɔfɛ donc émission sera a kuncɛyɔrɔ ma donc bi an ka ko animateur n'ale ye Adama Yɛliko ye a sen kun bɛ kɛrɛkɛ la o y'a sɔrɔ a ma yɔrɔ sɔrɔ donc an b'a fɔ an kanubagaw ye ko mɔgɔ min bolo tun bɛ nɛgɛ la ale ye Yaya Samake o y'an ka technicien waraba ye donc anw bɛ caméra ɲɛfɛ ale de bɛ caméra kɔfɛ donc an b'a fo a ka muɲu a n'a ka sabali la donc émission a bɛ bila araba o araba nɛgɛ kaɲɛ 18 a b'aw sɔgɔ a ka chaîne YouTube kan a bɛ émission in sɔrɔ émission in a suilen don Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan donc mɔgɔ miliyɔn caman de bɛ émission in lajɛ don o don donc an b'a fɔ an kanubagaw ye k'aw k'an bɛn araba wɛrɛ inchallah n'an ma ɲina mɔgɔ n'a ɲinana mɔgɔ kɔ an ma ɲina mɔgɔ an ka hakɛto ɲini bɛ aw bɛɛ lajɛlen kan an bɛ foli di capitaine Koro ma fo yan fo Kati capitaine Koro a k'a folen don émission kɔnɔna la capitaine Foro folen kɔfɛ an bɛ Kayatu fo Kayatu Jarasuba fo yan fo Mopti Sevare Jonjori an b'a fo o tɛmɛlen kɔfɛ sa an b'a fɔ ko a k'an bɛn araba wɛrɛ